Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo nin sanga ani nin wagati kɔnɔna la bi an wulila k'an ka belebele sɛgɛrɛ Seko Amadu Sidibe Baningo Amadu belebele sigilen bɛ yɔrɔ min na Mutugula Farada Tabo ɲuman bi an sera belebele ma i b'a fɔ appel direct na dabɔ maa hadamaden sogo min kɛ o bɛ don ni Seko Amadu na baro direct la diɲɛmɔgɔ bɛna ye sisan numéro bɛ yen Seko Amadu yɛrɛ ka numéro bɛ duguma mais Seko Amadu ta wele tɛ ko la dɛ i bɛ vocal ci surtout kɔfɛ mɔgɔ mais yan'o cɛ Seko Amadu salamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Alhamdulillah. A diyara n ye Seko. Sefula an b'aw fo k'a barika da. A diyara n ye Seko. Ka diɲɛ fo k'an kanubaw fo. Bɛɛ lajɛlen b'a mɛn. Diɲɛ maa ɲumanw k'u fo. U bɛɛ b'a mɛn Seko. A hakilina ɲumantigiw an b'u fo k'u barika da. U bɛɛ b'a mɛn Seko. Dɔnni kɔrɔ de ye ko doni. Ni Ala ye dɔnni d'i ma kaban a ye doni d'i ma. Maaw ka sabali dɔnni ye tiɲɛ ye. Dɔnni ye tiɲɛ ye. A ti fa bɛɛ fɛ nka a bɛ yɔrɔ dɔn. Ni Ala ka dɔnni tɛ yen sa dugukolo melegela. Sefula dɔnni bɛ yen. San finna dɔnni sanji nana dɔnni fiɲɛ cira dɔnni. Sefula jɔn bɛ balo dɔnni k'a ɲɛnatigɛ dɔnni k'a mɔya dɔnni i bɛ sunɔgɔ dɔnni ka wuli dɔnni e ka dɔnni tɛ nka dɔ ka dɔnni don. Walilahi junudul wahidul qahhar. Ala ye ale de y'o kɛbaga ye. An y'an kanubaw fo. U bɛɛ b'a mɛn Seko. An bɛ sɔli Ala kira kan min ye an ka diɲɛ bɔ sababu ye. Salatu banbali purututu to an b'o da ye. An sɔlilen kɔ Ala kira kan bari Ala y'anw kɛ Ala kira mandon ye. A somɔgɔw kan n'o y'a so dunkew ye. Sirifu a n'o kanubaw. Bari Ala y'anw k'o kanubaw ye. An bɛ wu min na an bɛ kolon min na sirifuw ka wu don u ka kolon don. A Sɛki Sɛrifu Usumani Madani Hayidara diɲɛ ba kɔfɛ a n'a kɔ kɔfɛ. N ko diɲɛ ba kɔfɛ a n'a kɔ kɔfɛ. Hayidara Sɛrifula Hayidara a Suala Baya Hayidara Zulfakari i b'o kɔrɔ dɔn wa? Seydina Ali ka nbamuru tɔgɔ don. Zulfakari ye muru min ye n'a y'i tigɛ ka ban ko Ala jɛnna n'i ka jahanɛmɛ kɔnɔ don ye. Ninnu fila in tɛ wa? An bɛ a fo. Tayizɔni Abdul Karim n yɛrɛ fa tɔgɔma an b'a fo. Sefula k'i yɛrɛ fo maa bɛ fo i yɛrɛ ye. A diyara n ye Seko. I ni cɛsiri. A diyara n ye. N y'a dɔn maaw bɛ k'e tɔɔrɔ telefɔni la dɛ. A bɛ ka kɛ dɛ. Nka a kana i tɔɔrɔ a kun. N y'a mɛn Seko. A kun. Dɔnni kɔrɔ de ye ko doni. Sefula an bɛ yafa ɲini an kanubaw fɛ a n'an welebaw ni vocal cibaw. Minnu m'a faamu an bɛ yafa ɲini a bɛɛ fɛ a ye yafa an ma koyi. N'an ma kuma dɔw la an bɛ futinɛw bolo. Futinɛ in tɛ k'an di bɛn a la koyi. E k'i suma bani. N'i sumana an bɛ ɲɔgɔn faamu. Fo n'i ma kɛ ɲuman ye. K'u sabali. Vocal dɔw cira semaine tɛmɛnen n y'a fɔ n ko vocal minnu cira n ko telefɔni a bɛ ne bolo nka ne ta tɛ. An bɛ WhatsApp sigi WhatsApp yɛrɛ bɛ bɔ min ne t'o bɔ yɔrɔ dɔn a baranin kɔni bɛ telefɔni kɔnɔ. A b'a kɔnɔ. Waati dɔ a bɛ sin ka na muruti n'a murutila a bɛ taa n'i ka fɛn bɛɛ ye. Donc vocal o vocal tun bɛ n ko bɛɛ kun tiɲɛ bɛ. N'i y'a sɔrɔ ko ne ni min kun ɲɛ bɛ ko dɔ la ko fɛn dɔ balalen b'an jɛ WhatsApp kan ka n'i da de dɛ n'i y'i da de n ti yafa i ma diɲɛ fara lahara kan. A fɔ kɛ Seko Amadu ne kun ye nin kɛ an tɛ kuma wa an bɛ segin a kan ni tiɲɛ don dɛ wa n'a ma kɛ tiɲɛ i n'a sɔrɔ yan bari i m'a ye ka ban i si dɔn na n ka mɛ tiɲɛ de ma n'o tɛ o bɛɛ b'a la o bɛɛ b'a la dɛ maa o maa bi balo ka maaw sɔgɔbɛ politigi la a la Ala y'a bɛɛ si so jɔ hawuyatu kɔnɔ o de ye jahanɛmɛ so dɔ ye mɛlɛkɛw bɛ yɛlɛ kabakolo fara 7 ka niw bila ka jigin a kɔnɔ a jɔra ko hawuya kɔrɔ min yɛrɛ b'a la ko fɛn min bila a kɔnɔ nka fɛn tɛ t'a kɔnɔ o de ye hawuyatu ye maa sɔgɔbɛla bɛɛ bɛ taa tasuma kɔnɔ siga foyi t'o la an kɛlen kɔ k'an ka baharu an kɛlen kɔ k'a fo ka Suala fo an bɛ tɛmɛ k'an ka Mali sirifuw fo Buye Hayidara Ɲoro an b'a fo a dan bɛ a nɔgɔma an bɛ Zafiya kɔnɔ a n'a ka la ilaha illallah ni kasimo an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen de an tɛmɛ dɔ nin yɔrɔ in na an bɛ foli bila
an kanu ba wɛrɛ minnu ye u ye kɔdiwari kaw ye a ma nɔgɔ dɛ kɔdiwari kaw ka sabali u kana dimi u kana tɔɔrɔ ɲɛfɔkali t'i la mɛ a seko ti telefɔni da a ye tali in tɛ a y'o bɔ yen o fɔra bɛɛ ye ni ne ye telefɔni ta sisan a bi tile sisan Seko Amadu bi sa dɛ bilahi telefɔni ma ɲi chef la ne ɲɛna clip minɛ kuma dɔw la mi jɔrɔ ka dɛnɛ minɛ ka ɲɔ ka telefɔni da bilahi ne bi don so kɔnɔ n ko mi reposer maaw ɲɛna ne bɛ sunɔgɔ o b'a sɔrɔ ne sigi bɛ 13h fɔ fitiri wallahi ni wulila ka zela hali seli fura ti sɔrɔ a la fɔ dɔw bɛ muruti o kumana adamaden ka sabali n ye maa de ye ni bɛ na an bɛ Kodiwarikaw fo ka Burukinakaw fo an kanubaw bi yɔrɔ o yɔrɔ an b'u fo Espagne Italie Faransi an b'u fo vraiment n y'a ye kɔsa in na an ka Faransi ka ninnu a bɛ komi u degulen don ne ti digi u la a ye komi muru ka feere u ma mɔɔw y'u sɛgɛ dɛ mɔɔw y'u sɛgɛ ne y'o fɔ dɔnni bondakun kan dɔnni ma se moriya sara ye nin ye dɔnni ma s'o la wala ni saraka b'i la o bɔ nka ne yɛrɛ sara k'a fɔ i bɛ ne sara non o bɛ kɛ bonya de ye nka ni o ye mɛ sisan dɔw b'o yɛlɛma ka na tuguni a fɔra k'i ti sara minɛ maa bolo ne m'o f'i ye ne m'o f'i ye n m'a fɔ ten dɛ Sefu la an donna k'an sigi direct la an kanubaw fura kama kuma kɔrɔlen jumɛn b'i fɛ dɔnni bondakun filɛ Seko Amadu ala y'a di ni n ka birifini cɛ ne m'a ɲini mɛ maa bɛ fɛn sɔrɔ ni m'a ɲini n'o tɛ dɔw tɛmɛna u ka cɛsiri bonyana ne ta ye ala m'a d'u ma maa ye 2 de ye ka bɔ 2 in na o ye su ni tile ye maa ye 4 fana ye 4 jumɛn kɔrɔ ni tilebi ani kɛlɛka ani bani ni baba maa ye 7 ye semaine kɔnɔ k'a daminɛ tarata ka taa bila awa tarata wɛrɛ adamaden bɛ nin kɔnɔ donc minnu fɔli filɛ maa bɛ nin kɔnɔ maa bi dumuni kɛ jumɛn kɔnɔ fɛn dama dama don tɛgɛ kɛlen kɔkana kuru a n'a kɔnɔna tɛgɛ kɔnɔna ɲɛgɛ ani adamaden da ci cogo a n'a telu bɔ cogo ani adamaden ɲɛduguda tigɛ cogo a kɛnɛ bonya cogo ani adamaden taamase ani bolo 2 kuru cogo adamaden bɛ dumuni kɛ in kɔnɔ minnu ta cɛ ka ɲi minnu man ɲi an bɛ n'o dɔw fɔ maaw ye a tɛ tɛmɛ o kan Seko Amadu Sidibe balima Amadu bi ani karila ɲɔgɔn na Seko an b'i fo Amadu ye maaba ye jamana ka dɛnɛya bi kan i bɔra k'i da don cɛba na Buyi Hayidara Sherifu Usman Madan Hayidara Shola Baya Hayidara Mali Sherifu bɛɛ u bɛɛ dalen bɛ Seko Amadu la Seko bɛɛ i ka dɛnɛya mɔgɔ sɔrɔ Seko an bɛna don baara min kɔnɔna la sisan o ye sogo kan ye a ka d'an ye mɔgɔ bɛ appel kɛ ka dugu ka sogo fɔ i b'a kɔrɔ fɔ mɛ k'a yira bɛɛ lajɛlen la an bɛ maa dama dama de ta ni maa ma se ka du kɔnɔ sogo ka di waati bɛɛ ale b'i kan i b'o ta i ka sɔrɔ i ka sogo kɔrɔ n'i ye Seko Amadu wele k'a fɔ a b'a kɔrɔ di an bɛna maa dama dama ta mɛ yan'o cɛ Seko Amadu yɛrɛ b'i da don sogo dɔ la k'olu walawala an ye sogo jugu bɛ wa sogo mana kɛ n'a bɛ kɛ dungu hadamaden bon Sefu la Seko wulibali don Seko ye hakikatani ye maa o maa ye tulo kɛ Seko la i ye tulo k'i yɛrɛ la ciden t'i bɔ bilen ja'alil malaikatu rusulan aw li jinihati ma sina wa sulasa wa ruba yazidu fi khalqi man yasha inna allaha ala kulli shay'in qadir ala ko k'ale bi malekɛw ci maa ɲumanw ma a ka maa ɲumanw ma k'u kɛ ciden ye u ma maa ɲuman minnu dama ma kɛɲɛ a ko ma sina mɛlɛkɛ minnu bɛ ci dɔw ka mɛlɛkɛ ci ta ko kaman 2 bɛ dɔw la wasulasa kaman 3 bɛ dɔw la waruba kaman 4 bɛ dɔw la ala ko yazidu fi khalqi man yasha ko bɛɛ kɔfɛ ne ala ka dali ji di bɛ ka tɛmɛ o bɛɛ kan o kɔrɔ ye jumɛn ye n'i dar'o la wali n'i ma da o la Laylatul Kadiri don n'o ye awa Laylatul Kadiri don ye sa latigɛ su o tuma na alakira y'a lakali ko mɛlɛkɛ Jibrila jigira mɛlɛkɛya sawura la a jigira yɔrɔ jumɛn na ni Sidratul Muntahiya k'a jigira k'a y'a kama kelen jigi ko k'a gano tigɛ k'a ye diɲɛ gano tigɛ i b'a fɔ kɔrɔ ni tile bi a kama kelen a bɛ faamu de a faamuya don k'ale ye Jibrila ye mɛlɛkɛya sawura la k'a jigira na kama kelen k'a ye diɲɛ gano tigɛ i b'a fɔ kogo bolo o tuma na n'i y'o ci maa min marataba tɛ alakira ta bɔ i bɛ halaki sallallahu alaihi wasallam o tuma na k'a fɔ u ye Seko ye wulibali ye an bɛ na an da don dɔw la an balakaw an falakaw bɛɛ lajɛlen k'i tulo ma bɔ Seko ye min ye min na da don a dɔw la i ɲɛna sisan ni maa min sugora fali wotoro la i ka sa tiɲɛna Sefu la nka fura b'a la dɛ saraka b'a la ni maa min sugora sogobilen la i ka sa tiɲɛna ayiwa
sefula ni ne chugo gelo ni mami shugora falila uyo kili party ni shugora falila uyo kili ni muso min shugora ki ku ganana ni lamu ye o ye furu cɛ saya ye walima k'i furu sa pewu k'i bolomoloya ni muso min shugora k'ale kun digira k'a sɔrɔ a bɛ furu kɔnɔ i bɛna sauter ka bɔ furu kɔnɔ siga t'o la nka saraka b'a bɛɛ la kana tulo kɛ shugo la shugo ka gɛlɛn dɛ ni maa min shugora i bɛ koli la ɲɛgɛn kɔnɔ ɲɛgɛn kogo binna biriw i kun bɛ ko dogolen dɔ la o y'i lebutɔ ye ni maa min shugora muso kɔnɔma la o tuma na ko dɔ bɛ maa dɔ kɔnɔ k'a f'i ye nka a m'a f'i ye ni maa min shugora muso kɔnɔma la ko dɔ bɛ dɔ kɔnɔ k'a f'i ye nka a m'a fɔ fɔlɔ ni maa min shugora marifatigi la o ye janfaw de tigɛlen kama fura b'a la saraka b'a la ni maa min shugora k'a ye ko marifa b'e bolo i ye dɛbɛli min tigɛ dɛbɛli ɲɛna sefula ala k'an shugo la n'o tɛ shugo dɔw ma ɲi dɛ sefula ni maa min shugora ko dɔ nana su don i bolo hɔn su la ayiwa shugo bɛ cogo di o ye nafolo bɔko ye dɔ bɛ nin dɛmɛ ni maa min shugola saribɔn la ko dɔ ye saribɔn bɔrɔ jumɛn walima saribɔn kuru i ye gɛrɛsɛgɛba sɔrɔ ayiwa a bɛ faamu a faamuya bɛ shugo ni maa min shugora ko kɔnɔ nana e ta ka yɛlɛ n'i ye sankolo la ka taa n'a y'a sɔrɔ i taatɔ don tunga fɛ saraka ni bɔ dɔrɔn i ka jamana kɔnɔ taa ɲalen ye o ye o bɛ ɲa ni maa min shugora k'a tɔgɔ sɛbɛnlen sankolo la i ye maaba ye ni maa min shugora ka maaw kumatɔ ye kabakolo la maaw bɛ yaala ye komi diɲɛ dugumala cogo o tigi da kan ka bon kosɛbɛ tamani sirifu sumɛ la bɔnnaw a zuruyaw a t'a bila fɔ moritani fo diɲɛ jamana bin n'i ye sirifu ye a muso wala a denmisɛn wala a cɛkɔrɔba n'i ɲɛ dala a ka sugo la ala ye hɛrɛ latigɛ i ma wa n'i ma saraka dɛ dɔw yɛrɛ bɛ kuma ten n tɛ sugo la hayidara la o ala n kɛ e bɛ k'o fɔ tan wa an ka ka hɛrɛ dayɛlɛ ne filɛ nin a tɛ s'a ɲɛ la fɛn dɔ kɛ dɔrɔn an k'a ɲɛ f'i ye kɛ an ka a saraka f'i ye. a faamuna an b'a fɔ diɲɛ mɔgɔ dɔrɔn téléphone numéro bɛ 77 30 30 35 00 223 77 30 30 35 ni wulila ni sugama dɔ bɛ kari ɲɔgɔn na direct la sisan a kɛra sogo ye wa a kɛra degun wɛrɛ min kan ni fura ma la ni kan ka kɛ cogo min na a bɛ dɔn ɲɛ. se fila ni sirifu belebeleba fila hayidara ni buye dɔw bɛ sugo la ka bɛn ni n ko n'i sugora o la ka ban i ka dugu jɛlen o ye. hayidara ni buye i b'a fɔ sirifu ba fila. dɔw bɛ sin sugo hayidara ni buye la ten dɔw yɛrɛ bɛ sin sugo ten hayidara ni suwala la ten ne sugora o la i ka dugu jɛra o. ɔ mɛ ti saraka bɔ a b'i mun kɛ da diya kama a bɛ sin ka t'o lage marangolo dɔ ye ten i b'a sɔrɔ maa min yɛrɛ tɛ sirifu fɔ o b'a fɔ ten o ye koba dɔ ye sa o ye koba dɔ a b'a ɲɛ dɔn wa parce que sirifu jumɛn b'ale yɛrɛ la. salamu aleykum. salamu aleykum. n balimakɛ i bɛ se fila media sanfɛ ni sogo amadu siribe banigo amadu i ni sogo amadu bɛ ɲɔgɔn fɛ bisimila an tulo b'i la. n balimakɛ ko k'ale sugo la k'a tun bɛ lɔgɔ ɲini na a b'a kun bɛ lɔgɔ ɲini na u ka dugu la n balimakɛ a lamɛn dɔrɔn a tun bɛ lɔgɔ ɲini na u ka dugu la k'a y'a kɛrɛ fila fila ye suruku ye fɛn wɛrɛ tɛ o n'a bɛ jamana o jamana rɔ a bɛ ka nafolo ɲini dɔrɔn ka na somɔgɔw de bɛ ka balo a la o wari lɔgɔjala ɲini ye ka n'a jeni awɔ kɛ ale ka wari ti mara o la a bɛ fɛn o fɛn ɲini ka na a b'a fɛ nafolo in ka kɛ min ye fiyewu o tɛ ka taa k'a ye surukuw de b'a kɛrɛfɛ o surukuw tɛ dɔwɛrɛ maa ɲiŋɛla o de bɛ k'a ka nafolo cɛ donc n'a y'a sɛgɛsɛgɛ so a b'a fɛ a ka nafolo ka kɛ cogo min a tɛ ka kɛ ten donc a ka gɛlɛn quoi mais a bɛna gɛrɛsɛgɛba sɔrɔ dɛ. mais so fura b'o la. oui dilanyɔrɔ b'a la parce que adamaden filɛ n'i bɛ dɔɔnin sɔrɔ ni min ko mɔgɔw fana bɛ baara o u sigilen tɛ k'u siniw de ye jama min bɛ bɔ anw ka bo kɔnɔ u yɛrɛ siniw tɛ yan i sigi kɛ i b'a fɔ i badenw i badenw don mais ne tɛ k'olu sago bɛɛ kun ye o fana b'i baara dɛ donc sisan nɔ mais dɔw bɛ yen hali y'o sago bɛɛ kun ye u t'i to yen donc nin ye maaw de y'a kɛrɛfɛ a bɛ ka maa minnu na balo mais u ɲi dan b'a ka hɛrɛw kan k'a bɛɛ dun o de ye nin ye tan
abi wari soro abeke ko mi tara logo nyini bi ni e bi gwa ke na e ka shini nda ke na abi ba ibita do re nyini do ale bo chugo de la ala ka here kana mbali ya fam so Amadou bo fora bala aga wasa be dumala la 79 19 99 40 le vocal chama oh comme c'est ga ko sabati na la ga jabo kuma ke ne fa beti ga fo lingilengale be so ka tiri tawlula wala abore be maraka do amo kelen fo ka de maraka ke am be ngewdu awo bismillah aha afo awa nyefo Donald Trump awo kora imi ka here sorota pinye bara do e folo o bara intumi jaibe ki bolo ko mi no fe o te ko yi ayi ika here tunye minye o cholai ni be bara la ni yoro ina kana fili de ibe ki bolo bo mi no fe o ti bo ni ne bi bo ika nafa be na nyefe ni ya nyenyi ni nafa be na ibe mu ngono bi obi nafa isa wala sawo je pense que kuma fam wala be bara mi ngono ni ya nyen ni ka nyen ni a fi re ni ya nyen ni okay salam alaikum wala ko meti sefula shugo ti kloni ni mami shugo la sheba na deuna oye nafolo di me nafolo mi se ka ke wale nafolo kalifa ni shugora bala bakulula oye nafolo kalifa de la geleya bi na be ka ka tibulu wa ebadu wali ya du manga be bi ko ni shugora kamikulula kamu wulile tententa ebe na fama kungo soro ka manga maso sefula ko ime ni jugola maka dugo jabi bela gele be femina furumuso bola geresege be du aw kawla mami mi klonge ke shuni kle muso mbe klonge ke shuni kle a cheka du gauti mi ayo muso mi klonge ke shuni kle sa cheka du gauti mi ibi ala wele ala mogotala muso mi klonge ke a muso fana ga du gauti mi fenda madama be ala yo defo ako weleju kutubu zamani nuno akwa ale ta da bomona na mutupulu muso minga bara e klunge wa te godden zulo che minga bara e klunge ateni yo afana de wulu le fie ni tu okera ka fo bela gele mo fi appel que 77 00 223 77 30 30 35 tu m'as dit 00 223 79 19 99 40 appel tere shu Amadou tay bogale me bogale ci ni mo bogale salam alaikum ba bismillah ni shu Amadou Sidibé ban Amadou ñoo ngolo bismillah shu Amadou be fo limé bismillah ni ka kuma me balma ke sheba maru bifo ni mi me ka fie iba kalama ni ye muso ko kuma de ita I kolo shi de dusu kashi dadu de ni sugo ima me doro ibi do muso ko mina sabi ta fa muso ko sigiro ma fla be dusu kashi ba ko na ifarati ye sira mi ye kini fe ni fali to ro de ka sira yi aya muso yala muso do bi bolo a bo fali jo me nye fe de o de dusu kashi ya mewa iti fere ke kan zaraka wala ibe mfokali chi kwa mfokali la me fe do fiye wala note fali nyon
fɛn sarakalen tɛ diɲɛ kɔnɔ quoi voilà ala k'an kisi a sogo fila bɛ kelen i tun bɛ moto ka ɲi dɛ o de ye muso wɛrɛ ye awɔ salamu aleykum n taara ka Sugamadu ka numéro bɛ dugu ma 79 ne ye a ta ye i bɛ vocal ci a tɔ bɛ ɲɛ cogo min na a b'o f'i ye ma Seyfula kow bɛ nin cogo la adamaden ka maaya salamu aleykum adamaden ka maaya bɛɛ lajɛlen bɛ nin cogo la a bɛ na a ma sugo la adamaden ka kow bɛ na sugo la maa ti sa i ɲina ma i bɛ sugo a la a bɛ bɔ i kɔnɔ de salamu aleykum salamu aleykum b'an ce an ma latanu bisimila ni Sugamadu bɛ ɲɔgɔn bolo bisimila juma caman kulu sani ala k'a kɛ hɛrɛ i ma n balimakɛ o ye fɛn min ye da dolen musoko la k'a kɛ fɛn ye min ka pasa a furu ko tɛ dabila a tɛna ɲa a ko de ka pasa ten dusukɛsi b'a kɔnɔ ye o bɛɛ de bɛ ka yira i la nin ye musoko fana ye ni sugɔra k'i bɛ nɛgɛso sanfɛ nɛgɛso sɔgɔla n'i ye o y'i da dotɔ ye musokɔrɔ wali i da b'a la ka kɔrɔ ko min bɛ yen n'a ka suma kosɛbɛ kosɛbɛ i y'a faamu wala ale b'o fɔ nka nɛgɛso ta yɔrɔ dɔ bɛ o la ale bɛ pendali ni adamaden fangakuru ye o yɔrɔ la fana i bɛ baara i t'an bɛ fɛn min ɲini tunga fɛ baara la o fana a bɛ kuma o ka tuguni parce que moto ni nɛgɛso tɛ kelen ye nɛgɛso bɛ boli ni mɔgɔ fangakuru ye mais moto bɛ boli ni fɛɛrɛ dɔ ye donc n'i sugɔra o la ko nɛgɛso sɔgɔla ni e ye o b'a yira k'a fɔ de i bɛ baara o baara la n'i y'a daminɛ i bɛ taa sɔrɔ fɛn do a nafa ka suma ka taa f'a bɛ taa ban yɛrɛ dɔ ye ten i tɛ yɛrɛ y'a la ala k'an kisi i b'i ka ko de ɲɛɲini sa de ni saraka b'a la o bɛ fɔ vocal la o tɛ fɔ tan o Sugamadu ka numéro bɛ maa dugu ma WhatsApp dɔw kan sigi bɛ k'i filɛ u bɛ nin sarakaw ta ten ka t'u sigi bo kɔnɔ ko moriw filɛ o tɛ kɛ quoi voilà numéro min bɛ yen Sugamadu Sidibe ni min ɲɛ bɛ direct la WhatsApp b'a kan 79 19 99 41 i bɛ kuma Sugamadu fɛ a bɛ ɲɛ cogo min na a b'i dɛmɛ a diyara ye Seyfula kow bɛ nin cogo la ni maa min ni maa dɔw bɛ yen ala ye dɔw da a sigilen seli golo dɔ ta muso b'a la cɛ b'a la a bɛ sin ka keleku ten a bɛ fɛn dɔw ye n'a ye min ye wa hakika don ayiwa o mɔgɔw bɛ yen i b'a fɔ a sunɔgɔ a dɔw tɛ kɛ sunɔgɔ ye dɛ a yɛrɛ ɲɛ bɛ tugu k'a to wurudi la a b'a ka wurudi la a tɛ fila a la a b'a yɛrɛ kalama mais a bɛ keleku ten ka ko dɔ miiri ka sin k'a ye ten ko bɛ kɛ o mɔgɔw bɛ yen o bɛ kɛ mɔgɔ min na n'o y'a ka ko ɲɛɲini o tigi o ye walijubola ye a tɛ tɛmɛ o kan salamu aleykum ma bisimila ni Sugamadu Sidibe ɲɔgɔn bolo bisimila a y'an balimakɛ i sugɔra fɛn min na i sugɔra i ka taama sera dusukɛsi de la mais dusukɛsi in bannen don i ye dɛbɛli min tigɛ a bɛ na ɲa kɔlɔn in ma ji sɔrɔ wa
bon i bɛ min kɛ sa ci bila i ka mɔgɔw ma mɔgɔ min bɛ so wali ni ntoro bi sɔrɔ i ka jamana kan i t'a ntoro bulu kuru 3 sa i k'i ko n'a ye i b'a ko su 3 i k'a ji min ni ala sɔnna i bɛna hinɛ sɔrɔ tugan fɛ min ka bon kosɛbɛ o de yirali la hakili la toroju kɔni b'i bɔ dugu la ci bila o ma u ka sama i ma bulu kuru 3 dɔrɔn i b'a tobi k'a mɔ i b'i ko n'a ye siri min b'i dala ala b'a tigɛ dɔnni ye tiɲɛ maaw dalen don ala fɛ ka yiriw da u tɔgɔ la dɔgɔkun tile 7 yiriw ni awa daliju ala y'olu bange k'u kɛ kelen ye ne maa min ko a b'olu lagosi i na taa vaccination kɛ ka pikiri k'i yɛrɛ la n'o ye walita ye i t'o kɔni lagosi donc fili yɛrɛma ani sugudɔnbaliya ani ɲinana mɔkolo kɔ o de ye maa fili dɛbɛli yɛrɛ ɲuman ma ani ala ka dɔnni ma an bɛ ka nin minnu fɔ nin ma sɛbɛn ka bɔ kuranɛ kɔnɔ ka na mais ala de y'a bɛɛ lajɛlen jigi Sheikh Amadu Baningo Amadu fɛn minnu bɛ yira ne la nalen su ni tile n bɛna dɔw yira n bɛna fu dɔ di maaw ma u k'olu dɔw kɛ o ka ɲi u ma kosɛbɛ gɛrɛsɛgɛ ɲininaw wala dɔw ka ɲi u ma ni maa sirila kɔli n bɛna o yɔrɔ dɔ d'u ma a faamuna salamu alaikum bisimila ni Sheikh Amadu Siribe bisimila et puis voilà où le conseil un balmagé ini ce malamakɛ sugo kɔrɔ ye ni maa min sugora k'i ye kɔnɔkulu minɛ ka bila sansara kɔnɔ o kɔrɔ ye sinzan kɔnɔ wali sɛkulu walima kɔnɔw caman o tigi bɛna mara de kɛ i bɛna mara de kɛ siga fosi t'a la i bɛ jama mara i bɛ kɛ jamatigi ye ni maa min sugora k'i ka so jɔra sugu fiyɛra i bɛna jama mara ni maa min sugora k'i ka so jɔra siraba kan i bɛna taama dɔ kɛ i t'i segin kuma dɔn a k'a jija diɲɛ la a bɛna hɛrɛ dɔ sɔrɔ jama bɛ hɛrɛ de fɔ saraka de b'a la o sugo kelen kelen bɛɛ saraka dɔ ye nasi ye dɔ ye yiri ye n'a nana wasabu kan a ɲɛ bɛ f'a ye n balimakɛ ye Sheikh Amadu ka kuma lamɛn sogo fɛn fɛn mana da saraka fɛn fɛn mana kɛ kunbɛ ko bɛɛ la foyi sababu tan tɛ fɛrɛ i bɛ kuma wasabu kan ko bɛ ɲɛ cogo min na ala y'i dan min kama a bɛ se ka sabati i bolo cogo min na o bɛ se ka latigɛ cogo min na i bɛ kuma fɛ 79 nin i y'a ka wasabu ye dugu ma jama ɲɛmaa don wala i y'a ye dugu ma 79 nin i bɛ vocal ci n'ala ka jɛ se fila ni maa min sugora ko wari bɛ kumaba donna i bolo k'a na o tigi o bɛ na ba ye ni maa min sugora ko faamaw ye kaso la i bɛna kɛ jama ɲɛmaaba ye ni maa min sugora k'i cora ji la i danbɛlɛkɛ ɲininka gɛrɛsɛgɛ b'i ye a ka bon kosɛbɛ n'i ka ko bila i bɛ hɛrɛ sɔrɔ a tɛ tɛmɛ o kan dɔ bɛ ligne na salamu alaikum ba bisimila i bɛnkɛ a muso don wa ou bien a ka maminɛ don ou bien kulonkɛ don ten mais fɛn dɔ b'u cɛ fɛn nɔgɔlen o de bɛ ka yira i la i b'i jija i b'a fɔ i bɛnkɛ ye quoi ni fɛn dɔ bɛna don cɛ furuko la o k'o kɛ n'o tɛ a ma sɔn e n'a ka photo ta a ma kɛ ten wala bon n'a nana kɛ maa ye k'ale b'a furu sisan a tɛ nin ɲɛsin balima sira si ma dɔw o muso ko filɛli sugu dalen la quoi a kana t'o filɛ yɔrɔ wɛrɛ bilen a k'o filɛli kɛ e yɛrɛ fɛ dɔrɔn ni e ye conseil d'a ma o dɔrɔn o de b'a to a bɛ lafiya la ala k'i dɛmɛ
sai fula ko bi nin jogo ina shugonga ni maleviyat ne ma do sigile bi to ku kege ko bota kere o tigiti na bulo mara mami kunze masigi o de mai mabe mami nale bi walo na be haluta abe manga bo ha o tigi kunze te sigi farati la dɛ awɔ bɛɛ k'i halu k'a mɛn i da la wa o ti kɛ Show an filɛ direct la sisan sogokan mɔgɔ bɛ ka don u ka sogokan kɔrɔfɔ Mali kɔnɔ Mali kɔ sogo bɛɛ tɛ se ka don diɲɛ don o don hadamaden bɛ sogo n'u bɛ fɛ ne ka to e bolo waati o waati mana sogo la parce que hali n'i bɛ sariya fɔ hali ni hadamaden bɛna fatu a bɛ yiri la sogo la a bɛ se ka kɛ a bɛ bin kɔnɔ ni i ka mɔgɔ bɛ fatu a bɛ yiri i yɛrɛ la kasara dɔ bɛna s'i ma n'i y'a ye sogo la i bɛ se k'a kunbɛn cogoya la a bɛ kunbɛn wala sogo maa min bɛ fɛ e n'a ka baara kɛ kosɛbɛ ni n'a sogo la wagati o wagati i k'a ka kibaruya d'a ma a ka ɲɛnɛmaya kɔnɔna la k'a dɛmɛ ni n'a sogo la wagati o wagati i k'a ka kibaruya d'a ma a ka ɲɛnɛmaya kɔnɔna la k'a dɛmɛ sogo o bɛ kɛ cogo di sefula ne y'a fɔ maaw ye n y'a fɔ maaw ye adamaden min bɛ sugo ani ala ka di maa min tɛ sugo a yɛrɛ ni ala ka di nka diya o cogo tɛ kelen ye bari aliwadudu ala ye kanu gɛlɛn tigi masa ye fa alu lima yuridu min ye ala jɛ a b'o de kɛ maa min bɛ sugo ni ne seko amadu n'a tigi ye ɲɔgɔn dɔn i ka tɔɔrɔ bana bari fɛn ti na e ma n'a ma yira i la ne y'i kɔnɔjɛ ne ye o ye bannen ye ne b'a bɛɛ yira i la yann'o ka kɛ sɛbɛn dɔ de bɛ yan i b'i tɔgɔ ni jamu di o bɛ sɛbɛn a kɔnɔ maa minnu bɛ jamana kɔ kan o sugonkan o sɛbɛn dɔrɔn o ye 12 ka bɔ 2021 na ka taa bila a décembre la o tuma na o ye 12 ye jamana kɔ kan mɛ Mali kɔnɔ maliyɛnw 6000 san kɔnbilɛ kurukara bɛɛ k'i ka sugo f'i ye k'a saraka f'i ye k'a yiri yira i la 12 man nɔgɔ nin na ni ko b'o jɛnatigɛ sugo dɔw bɛ na i ma ni sugora la kaba i ka sa cɛ wallahi o sugow bɛ yen mɛ maa dɔw bɛ yen miniya dɔw bɛ yen dɔw b'a ye sugo la a miniya bonya i k'a dan ye mɔgɔ min b'o ye o tigi de kan ka kɛ masakɛ ye mɛ i b'a ye t'o lanɔgɔlen don don o don miniya bɛ nin yira i la ka taa ten sugo bɛ nin de kɛ muso dɔ bɛ yen o bɛ kule la den tɛ ne bolo mɛ denko la don o don jinɛ dɔ bɛ na jɔ ka denkɛ ni d'a ma ka koloni d'a ma dɔw bɛ na sanu di dɔw ma dɔw bɛ na ka na wari di dɔw ma mɛ jinɛ dɔw bɛ na i b'a ye donso fini b'a la kusi b'a bolo wala donc i bɛ sugo ninnu na Seko Amadu de b'a dɔn n b'a kɔrɔ dɔn n b'a yiri dɔn ala de y'o yira dɛ maa kalaman di nin na o de la min na n t'a saraka fɔ dɔw sigi mɛ sisan ni bigi ni telefɔni k'olu ye moriw ye ala k'an kisi ala k'an kisi u bɛ nin sarakani dɔw ta dɔrɔn ka taa fini biri u kunna k'u sigi bo kɔnɔ ka maaw mago sa k'olu ye moriw de ye ɲarɔ ne y'a fɔ bɛɛ ɲɛna n ko Seko Amadu ka kalanden sigilen tɛ yɔrɔ la a bɛ yen n'a ye maa o maa bugulen bon kɔnɔ ko Seko Amadu ka kalanden don a y'a minɛ ye dɛ ne tɛ dɛ ne ka kalanin tɛ ne ma mɔgɔ sigi ne kanubaa bɛ se ka kɛ yen ne kanubaa yɛrɛ o de bɛ se ka kɛ yen ne bɛ segin a kan maliyɛnw a ye fɛn bɛɛ kɛ mɛ nin yɛlɛma ka go dɛ n'i ko i bɛ nin yɛlɛma fɔ i mana kɛ ne yɛrɛ kɔrɔ yan ni ne jɛra o ma dɛ i ne dun tɛna jɛ mɔgɔ namara ma donc Seko Amadu ne b'a fɔ aw ye n'a ye kalanden ye yɔrɔ o yɔrɔ a b'a sɔrɔ ne fana bɛ na n sigi télé la k'o fɔ diɲɛ b'o mɛn a tɛ yen kalanden tɛ yen n m'a sigi Abijan n m'a sigi Burukina hali ne ka furacɛ kelen min yira la n'o tun ye Tanjogora ye Tanjogora taximani Faransi a bɛ taa mɔgɔw ka doniw di u ma ni Tanjogora kelen tɛ ne ma doni bila ka taa di mɔgɔ ma Faransi Europe diɲɛ jamana bɛɛ la mɛ bɛɛ t'a dɔw b'u de sɔrɔ bo kɔnɔ sa ko Seko Amadu ka kalanden y'ale ye ne t'i dɔn n t'i bɔ yɔrɔ dɔn ba fɛn o fɛn ma nin sɔrɔ a la i yɛrɛ de kelen da don o tɛ ka tila ka n ka sugokaw olu bila an bɛ pasi dɔw kan u bɛ ka nimero wɛrɛw di u bɛ ne ka nimero bɔ a la quoi k'a bila ten u ka nimero bɛ yen gurupuw ni pasiw kan n'u welela ko Seko Amadu don u bɛ nimero dɔ di u n'o karamɔgɔw bɛɛ de don a kan o tuma u bɛ mɔɔw susu ko Seko Amadu ka nimero filɛ ne ka nimero de filɛ nin ye a ɲɛ b'a la 79 19 99 41 66 57 41 12 Sefula ka nimero fila duguma k'a fɔ diɲɛ bɛɛ nimero 79 19 99 41 66 57 41 12 n ka cɛ ni nimero Seko Amadu ta tɛ filomani don bandiw don a ye t'u minɛ a ka wari tɛ Seko Amadu a y'u minɛ dɛ nimero fila k'a fɔ bɛɛ n'i ka wari ci maa wɛrɛ dankun na n den ɲɛgɛn dɔ ko tɛ 91 06
98 80. bɛɛ lajɛlen a bɛ whatsapp O ye sabanan ye sisan. k'a sɛbɛn k'a yira diɲɛ bɛɛ la numéro 3 bɛ Sogomadu bolo a b'a ye kelen ta mɔgɔw kama parce que vocal mana caya kelen kɔnɔ a tɛ faamu mais n'an ye ko baaraw fɛngɛ numéro bɛ caya olu kama o kɔfɛ ni numéro page o page an ye numéro fɔ n'o tɛ page o page sanfɛ ni numéro y'a sanfɛ a page ye page zone ye Passion wa ne tɛ dɛ. page namaratɔ Wa ne tɛ dɛ. wala an y'a ye page caman bɛ ka Sogomadu ka fɛnw bila n'a ye numéro wɛrɛ y'a la an ma numéro min fɔ page namaratɔ Ka jɛ ka di Seko Amadu Baningo Amadu ne sigilen filɛ mɛ ka kuma moriya ye ala dɔn de ye moriya ye ala talo de ye fanga tɛ jakosa tɛ mori basi ma na Mali kɔnɔ min bɛ se ka kɛ Seko Amadu cogo in na ko i b'a sɔrɔ k'a bɛ wari biye tigɛ bon kɔnɔ sa waritigi de do tɛ yan mais n sigilen filɛ n kalila ala la diɲɛ bon kɔnɔ sa waritigi de do tɛ yan mais n sigilen filɛ n kalila ala la diɲɛ dugukolo kɔ kan kabi ala ye ne da maa ma deli ka miliyɔn 2 kuru ka na di ne ma kabi ala ka n da ayi n'a bɛ a fɔ kɛ n'i y'a sɔrɔ i y'a kɛ miliyɔn 2 jɛma ne ka miliyɔn 1 ye o ye dɔw n y'o ye hali a ma mɛ a tigi ka saraka ala n ko Sefula ne de ye sama ye sama sogo ɲina k'e to dɛ hɔ dɔɔnin na f'a fɔra a ma ko samaba ne de y'o dɔɔnin diɲɛ dugukolo yɔrɔ bɛɛ a kana k'i ɲɛna ko ne a ta mori ninnu dasi ye dɛ ka t'u sigi bon na ka mɔɔw ka nafolo walaki ne t'o ye dɛ a daliju bɛ ne yɛrɛ fɛ k'a d'u ma a daliju bɛ ne de bolo k'a d'a ma mais ne besoin tɛ o la kabini ala ka n da o ma deli ka kɛ 2 millions mɔgɔ ma deli k'a kuru ka n'a kɔndɛ wali ka mana fara bɔ a la ne ka bon nɔ k'i ka baara sara filɛ n'i y'a sɔrɔ i ye miliyɔn 1 ta ka n'a di ne ma i y'i ka saraka 7 o sarakaw faralen ɲɔgɔn kan o tuma na sa peut-être o bɛ se ka 100 ni dɔɔnin ka n'o don Seko Amadu bolo n'an y'o misi fa daminɛ u ɲɛngɛrɛ bɔ kojugu ne b'o misi kuru fa k'a d'u ma ka n sigi mulumulu n ka so ye ne bɛ n yɛrɛ dɔn wa n ta ye hɔrɔnya ye wala donc diɲɛ de filɛ nin ye o de kama n'i nana ne ma nin fɛn dɔ ye n bɛ tasa da de f'i ɲɛna i ni ne bɛɛ ye hɔrɔn kelen ye wa i tɛ hɔrɔn ye ka tɛmɛ n kan dɛ wala donc ni moriya sɔrɔ kɛra sonyali ye ka ban bɔ Seko Amadu ta la Sogomadu ne ye Baningo Amadu ye Sogomadu min fɔ sogo ta o banna o appel o banna o bɛna jɔ an bɛna don weledon ta la i bɛ weleli kɛ i welela mardi i b'o fɔ Sogomadu b'a ko ɲɛ f'i ye n'i pɛrɛnna sa o saraka bɛ bɔ i kan ka kɛ min ye ala b'i ko ye Sefula ko in bɛ nin cogo in na wolo dɛ bange don n y'a f'u ye n ko don ye 2 ye su b'a la tile b'a la jɔn wolola su ayiwa a tɛ appel kɛ tɔgɔ fɔ t'a la o fana gɛrɛsɛgɛ b'a d'a ma i bɛ appel de kɛ maa jumɛn wolola tile o gɛrɛsɛgɛ fana b'a d'a ma ne m'a fɛ alamisaden dɔw bɛ yen n'o wolola kalo gɛn la su fɛ salamalekun ma se k'o ka wari ko bali o yiri kelen pe salamalekun mala tanu i yɛrɛ dun ma bisimila ma balimakɛ n y'a mɛn mɔgɔ dɔ bɛ yen a banna o ye maa fasɔn min ye maa dɔ bɛ yen ala y'o da ni bangera don min n'i y'a mɛn k'i ka fɛn bɛɛ fara ɲɔgɔn kan f'i k'i ka don fara ɲɔgɔn kan hali ne ko a bi fanga bi a b'a ɲini a wolodon kan tɛti o tɛti n'i b'a bɔ yen i bi maa o maa bɔ yen député juguman ko mun juguman ko n'i ko i b'a bɔ yen dɔrɔn i b'a wolodon de ɲini n'i ma se k'o dɔn dɔrɔn i tɛ se dɛ i ta nin dɔw ti ko ɲuman kɛ olu wolodon bi dɔn bilen b'u bolo yen donc sisan i ka wolodon ye min ye i b'o de ɲɛɲini ni wolodon dɔnna wari tɛ sigi i bolo yen a bɛ ɲɛdɔn yen nka i tɛgɛ kɔnɔna dɛ o tɛgɛ kɔnɔna in na ɲɛgɛn dɔ bɛ tɛgɛ in kɔnɔ wari donna ni wari bɔda o bɛ yen yɔrɔ wɛrɛ bɛ yen n'o kɛra a la dɔrɔn i bɛ nafolo min sɔrɔ dɔrɔn a bɛ kɛ komi wo b'i bolo la e kɔni i bɛ baara kɛ k'a kɛ mɛ n'i kɔfilɛ i t'a ye
maa minnu bɛ sugo suma pasa fɛ komi kɔnɔni o tigi b'o cogo la maa min bɛ sugo a bɛ ji dɔ bedew ji bɛ woyo n'a ye tuma bɛɛ o tigi b'o cogo la donc i kan ka k'i wolodon de lajɛ ni wolodon ɲɛɲinina k'a saraka i bɛ kɛ fɛn ye kuma banna. n tɛ k'a faamuya. wala WhatsApp ye numéro ye ka ban yɔrɔ. wala tɔgɔ ye di n'a ye vocal ci a k'a tɔgɔ sɛbɛn a i kɔrɔ. b'i tɔgɔ sɛbɛn a kɔrɔ vocal cili kɔfɛ ani tigɛ fila photo wa i bɛ émission lajɛ tigɛ ta o na expliquer a bɛɛ ye sa tigɛ bɛ filɛ cogo min na o bɛɛ bɛna ɲɛfɔ n'Ala ka jɛ ye. donc ka gɛlɛya hadamadenw ma u bɛ sugo min kɛ n y'a f'u ye sugo tɛ kuloni sugo ye wulibali ye sugo tɔgɔ sɛbɛn sugo la i ni ne ka baara kɛ a ɲɛ ɲuman kan n ko kɛlen bɛ ka ne de tɔɔrɔ tuma dɔw la fɔ ne yɛrɛ découragé ra utilisation gratuite n b'a f'u ye tuma bɛɛ kabi i bɛ tunga fɛ e bɛ ka wari ɲini k'a di i somɔgɔw ma a fana lajɛ sa k'i tɔgɔ sɛbɛn yen na san 1,2 kalo 1,000 bɛ yan ka i ka karamɔgɔ sara o la k'i ka sugo bɛɛ f'i ye maa dɔw bɛ yen su o su a bɛ sugo e bɛna se ka dɛsɛ o la e ni Ala ni kira cɛ kuma ye nin ye sa. balimaw i ma kan ka dɛsɛ. donc sa o 12,000 bɔ dɔrɔn i ka sugo i mana kɛ i b'a fɔ ɲɛna ne bolo nafa bɛ nin de la mais balimamusow bɛ Faransi balimakɛ dɔw bɛ Faransi m'u fo diɲɛ don o don kamalennin dɔ bɛ yen a bɛ sugo diɲɛ don o don kabini Ala ye n'a ma ɲɔgɔn ye wa kalannen don dɛ a bɛ sugo i b'a fɔ waliju wa ka ko de bɛ ka ɲɛnabɔ ka taa e tant que e bɛ ka sugo fɔ a bɛ ka ɲɛfɛ ye e bɛ ka yiriw ye mais i bɛ k'i bɛ ɲɛ o. salamu aleykum. voilà. ne balimakɛ ne ba sugo wagatiw tɛmɛna an bɛ wolodon wagatiw la. donc k'a fɔ aw ye. wagati la ko. maa min bɛ sugo yarɔ maa dɔ bɛ yen dɔnnibaa tɛ se k'o mago ɲɛ. sogo. o maa bɛ yen dɛ dɔnnibaa tɛ se k'a ɲɛ dɛ o yɛrɛ tigi yɛrɛ bolo de b'o ɲɛ o ye jumɛn ye o ye maa sugolaba de ye o maa min bɛ sugo i bɛ se dɔnnibaa bɛɛ ma maa min bɛ sugo kojugu dɔnnibaa bɛ se k'o mago ɲɛ n'a ka sugo ɲɛfɔra ye dɛ sugo in ne bɛ kɛ sabu a bɛ kɛ fɛn. bɔn sogo wagatiw tɛmɛna i bɛ sogo quartier ta sisan. est-ce que i y'a faamu donc sugo ye min ye mɔgɔ o mɔgɔ maa dɔw bɛ yen a ka nafolo ko a ka diɲɛlatigɛ ko bɛɛ kana taa i sigi dɔnnibaa si kɔrɔ fo sugo i bɛ sugo min kɛ n'i jɔn b'o la i ka ko bɛɛ bɛ taa yira i sigilen la i dalen la bɔn n'i banna o la dun. a gɛlɛyara. kama la ka taa moritu dɔ kɔrɔ bɔn a bɛ kɛ parce que Ala ye min jira a la a jɔn n'o la n'o tɛ maa sugo la yala u nana ka na sugo ani maa kunnɔtɔ minnu bɛ yen ni n y'a f'i ye n ko maa dɔ bɛ yen a sigilen bɛ Keleku u nana o yalama sisan k'o kɛ kunnɔfɛn ko kuma ye. ni Ala cɛ mɔgɔ ɲɛnama bɛɛ halakira sisan ko kunnɔfɛn tɛ fɛn min b'i la fɛn ɲɛnama ba de don n'a tigi kunkolo ma ko min na a ti ɲɛ a bolo. n'o sigala la dɔrɔn n'a donna la dɔrɔn tiɲɛni bɛ kɛ wa o ye cɛ dɔw ye c'est à dire o ye mɔgɔw ye hali o dɔw tɛ se k'u tɔgɔ sɛbɛn arabu yɛrɛ la c'est à dire ne y'o fɔ aw ye dɔnni ko in arabu kalanko tɛ arabu kalanko tɛ o maaw de bɛ yen Ala yɛrɛ de b'olu kanu ka fɛnw ɲɛrɛ o tigi la o cogo la quoi donc i ka sugo kan sugo in i tɔgɔ sɛbɛn a la dɔrɔn 12,000 an bɛna mɔgɔw yira ni jama ko a bɛ caya tɔgɔ sɛbɛn la an bɛ mɔgɔw yira yɔrɔw la sisan est-ce que i y'a faamu. kan ka carte ta wolodon ko dɔw bɛ yen ko wolodon ko salamu aleykum. bisimila sogo bɛ wuli la. naam awɔ merci a faamuna n balimakɛ maa min wolola alamisa 11h waati o ye maa ye maa min wolola walaka kan ka taa ba 11h30 la normalement walaka seli ni maa min y'a daminɛ 9h30 wali 10h30 a kan ka taa ba o la anw ka dugawu ɲini cogoya la an'an ka seko dugawu jaabi cogoya maa min bangera o kuma o ye alamisa dugawu jaabi kuma ye a sarakaw bi bɔ tuma min n'a bi jaabi o y'o ye hijabu alamisa den o bɔra fɛn jumɛn na a bɔra nɔrɔ la a bɔra hijabu la bari adamaden dɔgɔkun tile 7 ye adamadenw dacogo tɛ kelen ye don dɔw bɛ yen o den bɔra dibi la dɔw bɔra fara kɔnɔ
dɔw bɔra fiɲɛrɔ dɔw bɔra salala dɔw bɔra hijabu la dɔw alamisa den de bɔra hijabu la marijanu ni jama ni lulu ni eraɲɔmu ninnu olu bɔra yɔrɔ min na alamisa den bɔgɔ tara ye den donc alamisa den n'a kɛra cɛ ye ale ka furuko de ka gɛlɛn bari musow bi k'a fɛ ko mun k'a dun mais ka se ka muso yɛrɛ dɔ mara wa tuma bɛɛ ale bɛ kɛ a ma se furu ma parce que n'ale ye furu o furu kɛ ale bɛ taa dusukasi a kɔnɔ alamisa den ye nafolotigi ye bon ni sugora waati min na a ka hɛrɛ de don wa a sugora waati min na n'a y'a ka ko ɲɛɲini a bi don da la alamisadenw suratu bakara lajɛ a bi f'a ma bakara tu ni misi de ko don nabila musa ka kisa la misi min ka tɔgɔ de jigira kuranɛ in kɔnɔ n'o ye bakara ye ɔlɛ de don o ye alamisadenw ka saraka ye n'a b'a fɛ a ka don da la n'a ye ɔlɛ misi sɔrɔ k'a saraka furu min b'a kɔnɔ furu kelenketeni n'o ye fila furu ye o bi bɔ haya bi bɔ basumala kɔnɔ n'o ye suratu fatiha aya 7 ye n'a baarala o cogo la n'a yiri saba n'a y'i ko k'i wusu a la a ka sɛgɛn banna a b'i bolo don ko kɔrɔ a bi ɲɛ n'o ma kɛ a ta ye dusukasi ye musow bolo dɛ a faamuna mais sogo ye fɛn dɔ fɔ alamisa don ma i ko don saba don n tɛ se ka mais ala k'i ɲuman na a faamuna amin sogo i bɔra alamisa don na sisan n balima dɔ ye appel kɛ a bɔra Abidjan an b'a fo sogo alamisa don i ye wele kɛ ko hɛrɛ caman don o sugu danger dɔ bɛ yen i y'a fɔ joli la joli bi ne hakili ma fili o ye alamisa den ni juma den ayiwa ani samedi den kalo bi jɛ olu si kan o de kama si daga bi don olu ye kolonkisɛ 100 ani a bɛ bɔ sililu de la n'o ma kɛ balikasa mɔgɔ minnu bɛ t'u da ni bɛ t'u kunun ka dɛsɛ k'a ye u salen don ale b'o la voilà o ti sɔrɔ don jira don naani in tɛ o la mais don saba in bɛ o la don saba balikasaya bɛ se ka maa sɔrɔ don saba ni maa min wolola o don na jeudi juma jeudi min ye alamisa ye vendredi min ye juma don ani samedi min ye sibiri maa o maa wolola kɔnɔ hɛrɛ b'a kɔnɔ degun dɔ b'a kɔnɔ min ye balikasaya k'a sɔrɔ a tɛ furu la o de ka teli k'a sɔrɔ alamisa in fana voilà balikasaya bɛ ye min na bɛɛ lajɛlen k'i ta ɲɛ ni sogamadu bɛ a daga bɛ yen jeudi juma ani samedi balikasaya ka tɛgɛ k'olu sɔrɔ i ka bali ka sa i yɛrɛ ma bon samedi ta b'a la samedi ta ye min ye voilà o tigi o den a ka ko tɛ basigi dɛ awɔ i wolodon bon diɲɛlatigɛ la n'i bi baara o baara kɛ i b'i ka nafolo ɲini i b'a ɲini o ye masa solomana ka do de ye masa solomana ka do de o de kama alikuranɛ bɛ nana ye ko kalaka samawati wal ardu wa ma bainahuma fi nana ye ko kalaka samawati wal ardu wa ma bainahuma fi sitatin yawmin a ko ne ala n ye sankolo ni dugukolo joli daminɛ n tilara la tile 6 a daminɛna jumasi ntɛnɛ tarata araba alamisa kana punjɛ ka bɛn juma ma samedi tɔgɔma f'o la o kuma juma si min fɔlen filɛ o de ye dugukolo ni sankolo jɔli daminɛ don ye n'i ye nafolo sɔrɔ i b'a kɛ ka dugukolo baara kɛ wali ka sow sa wali k'a don sɛnɛminɛw na wali ka yiriw turu n'a ye walima i k'a kɛ ka siman baara kɛnkɛ yeriw n'i m'o kɛ n'i ye nafolo don ko wɛrɛ la i ka wari tɛ basigi i bolo juma si den doni bi da e kun i bi mɔɔ financer i bɔra du min na i b'a bɛɛ financer mais u b'a fɔ halisa k'e tɛ foyi la jumasi den b'o cogo la n'a kɛra muso ye hali ni miliyari b'a cɛ bolo muso bɛ a cɛ bɛ doni kuru bɛɛ ta k'a da muso kun k'i sigi k'a filɛ jumasi b'o cogo fana la o tuma na k'a f'i ye i ka ko ye nin ye jumasi den n'i b'a fɛ i ka kɛ nafolotigi ye misi min bɛ yen n'u b'a fɔ o ma ko o de bɛ kɛ saraka ye depuis jumasi wulada fɛ masa solomana ka kabatigiw min bɛ yen a bɛ kuranɛ min yɔrɔ min kɔnɔ an b'o to gundo la n y'a fɔ o ye dɔnnibaa dɔw sigi mɛ ni bigi de ye sa i mana kelen fɔ yen nɔ nke u b'o sɛbɛn ka t'u sigi bo kɔnɔ k'u yɛrɛ sa kɛ ko la k'a sɔrɔ o tɛ ala ye maa dɔ da ka fisa da ye bolo ka fisa bolo ye su dɔw bɛ kaburu kɔnɔ olu sa ka fisa i ye dɛrɛ i kɛnɛma sigilen jumasi den n'a y'o saraka in bɔ o haya in n'o sɛbɛnla misi in girinfɛ kɛrɛ kan k'a bi k'a fa n'a fara jumasi dugu jɛlen a tɔgɔ ye di n'a fara depuis jumasi 9h kuma saraka in bɛ dilan depuis samedi fitirida waati samedi in fara n'a sarakatula k'a fɛn bɛɛ k'a cogo rɔ fila
yiri min bɛ o la duga fɛn bɛɛ k'a cogo rɔ filafu yiri min bɛ o la dugale b'o la balanzan b'o la turojɛ b'o la jumasi denw ka fɛn la n'a saraka la a k'a yiri na fɛnw sɔrɔ n'a kɛra kaba a ka gɛlɛya banna n'o tɛ a kɛra maa o maa ye adamadenw ka degun de b'i bolo nafolo ba i bolo a faamuna n balimakɛ a bɛ faamu a faamuna o tuma Seyifu la ko in bɛ nin cogo in na adamadenya sigilen don ɲɔgɔn kan ka taa nin cogo in na sogo dɔ fana bɛ yen nka bisimila salamu aleykum nba n ce n sɔgɔma dun bɛ ɲɔgɔn bolo nin ko ale bangera tarata don tarata ye don min ye don fitinin tɛ tarata ye ji don ye tarata den ni ntɛnɛnden n'olu ye furu kɛ a bɛ kɛ i n'a ko i kɛlen ka ji fa k'o kɛ tasuma sisi dama bɛ bɔ tasuma t'i minɛ ntɛnɛn ye tasuma ye tarata ye ji ye alamisa ye fiɲɛ ye o tuma ntɛnɛnden ni alamisaden ka furu o bɛ bɛn kosɛbɛ a don tɔw bɛ yen mɛ tarata den ale ye mɔgɔ ye mɔgɔ min ni a ma farati dɔrɔn somaya ka teli ka don a kun na kosɛbɛ adamadenw fɛ a b'i farati o de la sisan soit a ka nafolo ka ca o sira kan donc tarata den ale ye den min ye ni maa min bɛ yen n'a kɛra dɔnnibaa ye n'a ko n ko dɔrɔn ala b'o jaabi o ka teli tarata denw na n'i b'a fɛ ale ka kɛ fɛn ye a bɛ fɔ min ma ko wulɛmɛ o ye sangaba bilenman ye filaw ko wulɛmɛ o de bɛ saraka ale ka saraka ti bɔ sɔgɔma dɛ tarata den ka saraka bi bɔ seli fana ni ladara cɛ de n'a saraka la cogo la a ka gɛlɛya bi ban mɛ n'a m'o kɛ a bɛ ɲinini kɛ a bɛ kɛ komi a tɛ foyi la o ye tarata den cogoya ye a faamuna n balimakɛ i y'a faamu wala n'i bɛ fɛ i ka saraka ka fɛ i bɛ kuma a fɛ whatsapp kan wala i b'a ta whatsapp kan inshallah ala ka bɛn ɲaga d'a ma Seyifu la ko bɛ nin cogo la n sugora suruku la a dama o bɛ maa sɔn hɛrɛ la mɛ n'i ma saraka bɔ a bɛ kɛ fu ye n sugora n bɛ sama kɔ la o bɛ maa kɛ fɛn ye Seyifu la sugo dɔw bɛ yen a sugow ka di kosɛbɛ ni sugora dɔw la hɛrɛ da don ni maa min sugora k'a ye ale bɛ ka nɔnɔ kɛnɛ min sugo la o ye a tigi hakilinankow bɛɛ lajɛlen dilatɔ ye ala fɛ nka n'i ma saraka fu don ni maa min sugora i donna kabinɛ rɔ i taara sɔrɔ kabinɛ fan bɛ bolanjata f'i b'i jigin ka taa gɛrɛsɛgɛba b'i la nka a datugulen don kabinɛ danni e bɛ se don fɛ saraka de b'o la nba bisimila nba maa min sɔrɔla araba don araba ye maa duuru ɲɔgɔn ka don ye nabila musa nabila isa mariyama adama hawa olu bɛɛ ye araba den don ye olu sɔrɔ don y'o ye anw ka tariku kɔnɔna na ni maa min bangera o don na i bangera don na min ye don masa ye o tigi ti dɛsɛ ko la o tigi mana ɲi da ko o ko kan ala b'o nɔgɔya o ye araba don o den ye cɛ ye i y'a faamu o tuma arabaden o ka saraka a bɛ fɔ o de ma ko ɲawiri n'i b'a fɛ ka kɛ nafolotigi ye bɔn ni minnu filɛ k'a fɔ ani denkundi saraka tɛ kelen ye awa hɛrɛ de nɔfɛ ko la ani bonya ni dawula bɔn n'i taara o ni denkundi fara ɲɔgɔn kan dɔw bɛna fɔ dɔrɔn ne fa ye saga dɔ bɔ ne tun ye cɛmannin ye ko saga fila non o tɛ o ɲawiri o tigi ka sɔrɔ bɛ na dibi la de o bɛ na don o ma de n'i ye nin cɛ in lajɛ sisan i b'a sɔrɔ a gɛrɛsɛgɛ bɛ sin bala ka cuwa ka ten i y'a ye o mɔgɔ fasɔnw de don donc ni a sarakara o de b'a to a bɛ don da la n tɛrɛ y'a faamu ɲawiri ye misi min ye min farikolo ye komi bugurinjɛ a bɛ komi sisi ahan ok n balima n'i bɛ fɛ k'a tɔ ɲɛɲini amina n'i bɛ fɛ k'a tɔ a saraka ka bon ye ka ɲa Seyifu la parce que ni saraka bɔra fɛn dɔ dalilu dɔ de bɛ kɛ k'a labaara i ka ko bɛɛ la sabati Sogamadu a ka whatsapp bɛ duguma i bɛ kuma fɛ inshallah Seyifu la ni mɔɔw bɛ whatsapp bila u kana perese wala n bɛna don kaliwa la o kaliwa ko in Seyifu la n bɛna hakili sigi karo n bɛna kaliwa ko in kɛ nafolo baara ta ye maa 20 wala i bɛ o ta ɲɔgɔn fɛ bari pourquoi ni ne m'a ta maa 20
ma kɛmɛ saba kɛlen vocal ci ko n ka nafolo baara ne b'o kɛ cogo di bon dɔw presselen don bon u dun bɛ giri dɔrɔn k'a fɔ u b'u ka musaka suruki bon sisan nɔ ne tɛ o de fɛ quoi kana wari n y'a fɔ dɔ ma hali kunu n ko bon n k'a ci ka mɔgɔw ma u b'a bila yen fɔlɔ hali bi tile na e ɲɛ ɲɛna yan ma dɔ kɛ ten k'a kɔ segin ni fɛngɛ ye taa ye 250 t'a bila yen ou bien 270 de n b'a ka segin n'a ye wala taa n'a ye ma pɛrɛn o ka fɔlɔ ne bɛ mɔgɔw ka baara min na f'a ka kɛ daro ka taa u ye dɔnnibaa bɛɛ halaki nin cogo la tan ni min ye dɔrɔmɛ tan bɔ n'o mɛnna ka sama senkɔrɔ ye karisa wa ala tɛ n ka telefɔni ta a ko a tun bɛ kaliwa la e bɛ kɛ kaliwa la i tɛ maa ka telefɔni ta mɛ i tɛ fara wa fa t'e la e ma ne sɔrɔ yen ne bɛ kaliwa la de ɔ de kama i ka wari to yen donc n bɛna kaliwa in kɛ min ye maa mugan i y'a mɛn n'o dafara n bɛ kaliwa don sisan a b'a kɔntɛ quoi maa minnu bɛ ka vocaliw ni fɛnw ci u ka nafolo baara ko la maa mugan n'i y'o ta min don kaliwa la hali n'a tɔ y'u kunkolo pɛrɛn ni telefɔni in tɛ kuma wala donc ko in kan ka kɛ tan pour que o maa mugan min mago bɛ na n k'u mago dilan u ka hɛrɛ sɔrɔ u ka dɔ kɛ Sekamadu yɛrɛ ye kɛ o tuma na n bɛ ko in kɛ ten k'a fɔ bɛɛ an bɛ janvier kalo la ne m'a fili an b'a tile 9 na k'a daminɛ na ka taa bila janvier kalo tile 30 la janvier kɔnɔ nafolo baara k'i fara nafolotigiw kan an bɛ maa mugan ta parce que a baara peut-être affaire tɛ Sekamadu bɛ dun kaliwa la ka ala deli ani komi saraka min kan ka bɔ olu bɛ bɔ o temps kɔnɔ se bɛ doni kana kɛ n'a donna nin ta la sini a ka dɔn a tɛ se ka ko wɛrɛ k'a yɛrɛ a bɛ fɛn fɛn mɔgɔ bɛ nafolo baara la maa mugan an mɔgɔw b'o de la maa mugan i y'a appel kɛ direct la o i tɔgɔ minɛ Sekamadu yɛrɛ ka numéro bɛ mais i b'a ɲɛ f'u ye musaka in yɛrɛ a musaka in yuguba saga 2 ye 270 o ye a musaka ye mais non dɔ i bi bonya dɔ kɛ n ye n ka nasɔngɔ di n ka denbaya ma n'i kɛra laadiri ye n'i yɛrɛ to yan to yen ne b'a k'i ye o n'i ye n yɛlɛma i dabiri cogo bɛ n bolo voilà donc fɛn bɛɛ lajɛ n b'u fɛn mɛ a tɔ ye ko kelen bɛ de ye n'i ye n yɛlɛma i dabiri cogo bɛ yen n t'o fɛ yen mɛ ne b'o dɔn n'i m'o kɛ fana i kan ka tigɛ nɔ fana donc ko ye nin de ye ni min b'a fɛ ka don a la an bɛ o mɔgɔ mugan ta n b'o kaliwa kɛ kalo o kalo n bɛ maa mugan n'o kaliwa n bɛ maa mugan ka kaliwa de kɛ kalo fɔ ala ka sɛgɛn de ban e mɛ a lajɛ kɛ anw ka mɔgɔw bɛɛ fa tɛ ɲini don bɛɛ la maa bɛ baara la Itali bilen maa tɛ yen Espagne don maa tɛ yen Allemagne don maa tɛ yen Belgique maa tɛ yen France yɛrɛ kuma tɛ n y'a dɔn o yɛrɛ jamana o ta ti fɔ maa tɛ yen maa tɛ yen foyer fan bɛɛ kɛtɛ dilan dugumala la sanfɛ la bɛɛ bɛ wari ɲini la kabako tɛ bon fɛn bɛ ka sɔrɔ de ne bɛ maaw bɔ tigɛ kɔnɔ n b'a fɛ k'o de kɛ tubabu kɛn bɛ ka tɔɔrɔ bɛɛ da o kan ne bana ma bila tubabu la. Ne b'a sanga minɛ e bɛ wele k'a bɔ jamana min na yan. Canada ayiwa. Ko bɛ k'a ɲɛ dɔn. I ka numéro min ka jan dɛ. An y'a. Awa bisimila kibaruya minɛ bɛ yen. N'i ka kuma faamu kuma ka ɲa n ka cɛ i bɛ kuma ka ɲa bon Sefu la a ka réseau ma ɲi Sɛnɛgali a bɛ Sɛnɛgali n bɛ min f'i ye mɔgɔ minnu bɛna don kaliwa in na maa mugan bɛna wala n'o kɛra maa mugan fɔlɔ in a b'o tɔgɔw sɛbɛn komi a ye a daminɛ kabi kunun ni olu tɔgɔ dafara a b'a jɔ est-ce que i y'a faamu donc a b'a jɔ numéro la an bɛ maa mugan wɛrɛ ta an bɛ taa ni ko in ye ten n'o tɛ maa kelen ka ne don kaliwa la kuma ka ca n da la dɔw kɛlen bɛ k'u ta engagé o tɛ ɲa jama mago bɛ na donc sisan ne donn'o kaliwa la ka tila ka na daga sigi n kɔfɛ kɛrɛ o tɛ ɲa voilà donc Sefu la n b'a f'i ɲɛna mɔgɔ dɔ bɛ yen o ka hɛrɛ tɛ cogoya fɛ ayi mais hali an kɔrɔ don na ne ye dɔ fɛ a bɔra a nana bagaji la yan a nana ko a nana Sekamadu ne tun bɛ kɔ ka n fɔgali ci ma n nana vraiment n ka jɛ ko dɔw la n'a lajɛ dɔrɔn n ko cɛ n kɛ kana segin bilen ko a kana segin n'i ma wari dɔ sɔrɔ a k'a ye dɔ sɔrɔ ale kɛlen bɛ k'o daminɛ an kɔrɔ semaine kelen ale bɛ kule la Sekamadu ne ma nin faamu dɛ ne pinɛ o pinɛ nana a bɛɛ bɛ ka sa n ko bon i da k'a de ye nin ye o e bɛ taa ye nɛnɛ b'i fa i bɛ si hali ka tɔn kan farati tɛ i tɛ coya
Mali de Mali écoute. C'est pas Simo, c'est Chiro Amadou. C'est pas Simo, quoi, c'est Nini? Chiro. Ah, ok. Nous pouvons la piscine là. Ah, ni lagi na ka do. Ah, ka sebe sugo la. Ah, bon, sugo korati fo ni yoro la. So what fait maintenant? O kuma na ni wagati la nafolo ko amo wagati la mamura amo bola mamura fo e wagati shuga madu ma ya pelga abegele mamuga wagati pela me dugaw ke maw ka kloma jo barka be mina dugaw be mingo dugade mago bolu la wa ala be nanumi mama be ala ko barka tala dugaw ta ko ta tinya ka mago tinya ala ka no sora jamar amina rabbi shuru ala ka no sora ala ni milliard bo fe ala ka no semo ala ni fengo fe mo fe ala ni ebe ko sigiro be e ala ka no na ala ko baro bunun da bi nya olu de ko do ala ka na no no te nasi sa fesu be bi kunanga sa ba wala don ta bana be bugati shuru amadu ko be gran tomna be bugati shuru amadu wala don ta be gran tomna wagati fere bana min na fulu ko la mami mo be na fulu ni tra tungala ni be fe ni ga ga na fulu tige mamu kan ta lero amo wagati re lasta mana sefula ko yeni nye on na fulu ko o fora ko batai o kuma tege arama de ka tamashere tege de do so ni tege ni tege a fame téléphone lo ngu kete hali do sigi ni sa presse ma leta koro ka fo ai onge parce que o bolo ko me ya teli war ko te nya fo do e clé na ere ngo malba ke ko e bolo nana bolo min sura be bolo ke me sheki iti tani ko ni dondoni e nega mawdi yawi ni ne téléphone daile tege fara do me tani mais so ko ma ka fe bebe harba de e me ni do ke ni asoro ko herete ya e me ala tu me se ke dunila yo ni asoro ko herete ya ala tu me se ke be dumini ke ni da yo muna ala ya ke ni ma be mine milliard bonya tege de ba mine na folo dogo ya tege de ba mine se ka mine ya mewa tege te gwanzanye ni e piège mi ala ya la grese da do de ni ye grese ga mine na di bo fense bele me ngono min be ya de mo de mine me min te ya ni da ye jango ka mine pati o de kama min te ni ngono ni yo nyini ko mine o be ki sata ala kana jugo parfait la amina racho ni mami jugo la parfait la di to jugo me yere la arma de yɛrɛ buruju ye tɛgɛ ni ka ko ma ɲɛɲini tɛgɛ kɔnɔ a tɛ ɲɛ o mɛ dɔw bɛ nana ne ma nana seko wolodo fɔ ɲɛna e ne bɛ wolodo dɔ wa hɛ e ni ne bɛɛ man kan yɔrɔ n ko bɛ dɔnni yɛlɛma de dɔnnikɛla de ye ala ye he i wolola maa minnu ɲɛna olu b'i wolodo dɔ sen dɛ dɔnni b'a t'o dɔn mɛ nana ye n'a dɔnna a kɛra don min kɔni na n'o dɔnna ka ban baara ɲɛna n'o don ma dɔn a bɛ kɛ juma don fɛ ne b'a dilan o fɛ kɛ juma don bɛɛ den bɛɛ don bɛɛ bɔra juma kɔnɔ a fɔra ten lahara jɔ don ko dugukolo bɛ melenge k'a kɛ komi dɛbɛ a bɛ jɔ lawurusi seleke jɔla ye don bɛɛ bɛ segin ka na bila juma kɔnɔ naam wolodo ani nafolo bon ça ni shoko amadu wa numéro me duguma a ka wasabu bila k'a tɔgɔ sɛbɛn voilà be vogali ci ka ira be i mogo be wolodo na ani nafolo ani tɔgɔ ay bo sebe shoko amadu wa numéro be duguma ay bo tɔgɔ sɛbɛn kɔrɔ komi mɔgɔw bɛ jɔnw dɔn a lama tɔgɔ fɔ voilà ni tɔgɔ fɔ direct la ta i b'a sɛbɛn vogal la k'a ci shoko amadu siribe ma dɔ bɛ yen o tɛ alu dɔ fɛ ni dɔ voilà bɛ se mɔgɔ ma inchallah nafolo n'ala ka jɛgɛ nafolo ko bɛ latigɛ nin na a ka alu kun tɛ nin na dɛ alu dɔ don awɔ k'a fɔ bɛɛ lajɛlen hali ni ma weleli kɛ nin na ala ye amadu ka numéro bɛ yen nafolo ko nin na i bɛ vogal ci shoko amadu ma direct la o ka fisa i ka weleli kɛ tɔgɔ fɔ ma ye maa ma ye maa tɛ fɛn maa ka kɛ diɲɛ bɛɛ ten janganw ka afiriki u bɛ mali a sigira bonya ani danbe ani dɔnni o kɔfɛ ani juguya awɔ juguya ye jalamugu de kɛ bɛ ka bara falen datugu mɛ bara in fa bɛ ji nɔnɔ la taki mɛ jalamugu kɛra k'a datugu dɔw diɲɛ jɔra n'o de ye silamɛya bonya danbe ani juguya e b'a fɔ sa ne ti fɛn kɛ mɔgɔ la jɔ bɛ kɛ mun kɛ jɔ la e tɛ ka fɛn kɛ jɔ la nka dɔ ɲɛ b'i la ka fɛn k'i la porte donna da la a ma don waraw ɲɛ o a donna hadamadenw i bɛ porte don
o t'a ɲa ka korosiyɛ kelen d'a la o t'a ɲa k'a kɛ sanfɛla ni dugumala ye o t'a ɲa ka sɔgɔla ka cɛ bɔ o t'a ɲa ka pɔndi genge koko kan o t'a ɲa ka kuran bila o la o t'a ɲa dɛ ka na ni gardien ye k'o jɔ o t'a ɲa k'o bɛ n'o gardien siri tugun k'o dafara ka tila ka don i ta a yi n'a dɔn mɔgɔ ma ɲi maa ma so mais sogo tigɛ nin sa buruju maa min bɛ fɛ maa min ɲɛ b'an na sisan maa dɔ i b'a a bɛ ci ma whatsapp de kan maa dɔ appel tɛ se ka kɛ b'i tigɛ yira dasi ba naani dɔrɔn i b'a wari ci ka a papier ci a wari n'a papier Sidibé Amadou n'i y'a ci o la Whatsapp kan wali MoneyGram i b'a sɔrɔ Sidibé Amadou ka taa fɔ i bɛ Banikɔ ka daminɛ dɔw bɛ taa Seko fara o kan ye o t'a kɛ cogo ye Sidibé Amadou donc i b'i tɛgɛ photo ta i k'a ci nka ni dɔw ye nin kɛ sa ni den de kɔ Seko ye n tɛgɛ ci ma depuis kunna sini a tɛ maa yɛrɛ bɔ a tɛ maa ka téléphone ta ala ne ko ye mun k'e ti dɔnni ko kalama marchandise tɛ o waati de b'a ko la a lajɛ waati dɔ ye nin kɛ kunna sini dɔ bɛ Allemagne a kamalenin wala dɔw ta la i bɛ kuma a fɛ vocal la whatsapp bɛ duguma i bɛ kuma a fɛ vocal la wala i bɛ vocal fɛrɛ ci nafolo ko i b'a bɛɛ ci o la quoi ne baba bɛ direct de la n kɔfɛ a b'i jaabi nin y'a maa dɔ ye a to ten daba ka kuma la maa dɔ de la ko nin y'a maa dɔ ye i m'a ye ko maa m'ale jaabi e y'a ci ka maa 800 sɔrɔ yen e kelen de bɛ se k'aw bɛɛ ye o tɛ sa ale y'a ci an bɛ direct la Seko b'a lamɛn k'a to direct la ka maa ka vocal fɛrɛ lamɛn k'i to direct la n ba ye fɛrɛ kabakoma ye ala ka yɛrɛ kan di awɔ nin don in nin ye bɔyɔrɔ maaw ye ivoiriyɛnw don awɔ kana jigin anw na tuma dɔw bamanankan b'an gɛɲɛ donc an ka foli belebeleba bɛ ivoiriyɛnw ye ani burkinakaw ani Espagne ani Italie ani Europe Faransi an balimamusow dan bɛ Faransi an b'o fo ani Allemagne Faransikaw sisan ne bɛ ka bi ka maa ɲɛnama sɔrɔ o la kosɛbɛ maa ɲɛnamabaw bɛ ka y'u cɛ ma n b'o de f'i ye ja ɲɔ bɛ yen kunkun bɛ yen so est-ce que kuma kun tɛ ka dɔ kɛ wa bon est-ce que kuma ka kɛ n don ala ka lajarabi ye futinɛw ala bɛ futinɛw talon bila i k'a fɔ olu maa dɔw ye futinɛ de ye olu yɛrɛ fɛ diɲɛ olu dɔnni olu fɛ kuma o ye futinɛ de ye bon olu den fɔlɔ la u bɛ kuma ko in de est-ce que a faamu sinon maa ɲamajɔlenw sigilen kun don k'an filɛ o maa dɔw bɛ ne wele ka bɔ Faransi sisan k'u b'o de fɔ ne ma vocal la u b'a fɔ ne ma karamɔgɔ ne b'i lamɛn ça fait 3 ans dɔw b'a fɔ ne ma n b'i lamɛn 2 ans dɔw b'a fɔ ça fait 3 mois n bɛ k'i kɔlɔsi mais nin ye mɔgɔ de ye nin de ka ɲi n kɔlɔsi dɔrɔn ni i sagonanta tɛ dɔrɔn a to yen mais ni i sagonanta ye don a la kuma tɛ nin ya voilà donc ko ye nin de ye adamaden ta tɛgɛ in bɛ filɛ tɛgɛ ye waati in kɛ dɔw b'a fɔ ne kun y'a ci ne kun ɲɛna k'a daminɛ i wolodon f'i sadon k'i bɛna o den bɛɛ f'a ɲɛna ne b'a fɔ a ye n ko bon ala de b'o dɔn est ce que hakili bi sɔn ne ma lemaniya de t'i la n'o tɛ ni ala ye i ye ala yɛrɛ bato komi ni ala ye a dayɛlɛ i ye i n'a kɛ ten Amadu ye k'a sigi kɛ mais n'i ka lemaniya ma kɔgɔ don n'a kɛ ala de kɛ mɛ ne fɛ donc a ma ban n'i nana fɔ ne k'i wolodon ni sadon cɛ fiyewu dɔnni bɛ ne la kana nkalon da la dɛ ala bɛna taa ɲininka ala bɛna taa ɲininka lahara i ye min fɔ i ye min kɛ donc nkalon tɛ danna i wolodon fo ka taa se sadon ma ne t'o f'i ye ne b'o de f'i ye o de ye mais i kɔnɔko tɔw nkalon dɔw bɛ n'o bugu kɔnɔkow ni fɛnw n b'a f'i ɲɛna n k'i kɔnɔko ninnu ta ni maa kɔnɔko b'i fa wala i tɛ si sɔrɔ maa kɔnɔko tɛ tiɲɛ ye koyi kɔnɔko min ye tiɲɛ o ye na wari minɛ sini ye n'i yɛrɛ tɛgɛ ma da o ka tiɲɛ tɛ awɔ numéro bɛ dugu ma a bɛ tɛmɛ i bɛ whatsapp ci whatsapp e tɔgɔ ye di Kadi Domiya a bɛ ten o maa kolo dɔw bloqué tɔ bi taa aw maa sɛbɛw bloqué o kana i tɔɔrɔ ni ala sɔnna i bɛ ka numéro sɔrɔ fɛnkɛ dugumala la dɔrɔn Seko Amadu Sidibé Banikɔ Amadu whatsapp a sɛbɛnnen bɛ i bɛ kuma a fɛ whatsapp kan n'ala ka jɛ
ala ka yɛrɛ ka di ma sai fula ko in bɛ ta donc tɛgɛ kɔnɔna ko ninnu n y'o bɛɛ ɲɛfɔ u ye k'a ban ko tɛgɛ kɛ ne ɲɛgɛn min bɛ bolo kɛ ne dulɔ jamanjan ni ɲɛgɛn min b'o disi rɔ nin ye ni nin kɛra 4 ye o ye susiri ye bon n'o yiri ma bɔ o tigiw ha u ka ko a ma ɲinɛ k'a fɔ jɛnbɛ sukamadu ko nin tigɛ ni ɲɛgɛn n'a bolo kɛ ne cɛmancɛ bana n'a kɛra 4 o mɔgɔ kana taa nkalon bɛɛ yɛrɛ n'i t'a jɔ dɛ wala o ye susiri i ka i t'a ta i t'i tɛgɛ lɛrɛ ka cɛ ne kɔni t'a ta ye ne fila t'a ta yɛlɛ cogo lajɛ ne t'a to yen n ka cɛ i fɛnɛ t'i ta ci k'a lajɛ n'a sɔrɔ i tɛ susiri ko in man ɲi ni susiri yer'i tɛgɛ kɔnɔ n t'a to yɛrɛ o man ɲi o man ɲi n'o fura kɔni t'i bolo maa minnu si t'i jɛ po o b'o la donc mais fura de b'a la n'o tɛ si t'i jɛ dɛ